Alamebao minye karamɔgɔ bay an ka jamana kɔnɔ Dr Ousmane Salou Traoré alamisa don lada fɛ a ka musokɔrɔba Ala y'a ka kalifa minɛ a la a jɛnɛjaw kɛra kunungo fana jamana faba kɔnɔ an ka jamana marabaw olu caman tun bɛ kɛnɛ kan ka se an ka minisiri ma n'o ye dinɛko batoko ani ladalako minisiri ye ani alimami caman ani karamɔgɔ caman min sɔrɔla o kisaw la an bɛna o fana da kulo kan bi sɔgɔmada in na an balimaw ni ne ye kunnafoni balaw ye an bɛna dɔ ɲini ka fara minnu kan k'o lase aw ma bi sibiri n'o bɛnna janvier kalo tile 22 ma san 2022 aw bisimila ɲɛta don kibaru kɛnɛ kan an balimaw min ye an ka jamana finitigilakaw olu ka yɛrɛma hɔrɔnya a tako 61 na a ɲɛnɛmayala an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ alamisa don n'o bɛnna janvier kalo a tile 20 ma i n'a fɔ baaraw daminɛna cogo min na jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale ni a ka minisiri tɔw ale ni jamana kɛlɛkɛcɛw olu ka ɲɛmaabaw ka se jamana kɛlɛkɛjɛkulu caman ma jamana faba kɔnɔ katikaw fɛ u ye ɲɛnɛkɛ u y'a bila sen kan a baaraw ni y'u ta k'u lajɛ a bilala minɛ min kɔnɔ o de ye Mali finitigilakaw u ka fara ɲɔgɔn kan u ka keleya u ka sindiya u ka badenya ale ni u ka jɛn ka kɛ cɛ kelen ye ka se ka u kɔda mamurutilenw kɔ la ni ye o walew ta ka lajɛ a tɛ ɲɛ cogoya si la fo jamanadenw k'u dɛmɛ u ka hakilinaw an'u ka laɲiniw na janvier kalo tile 20 n'o bɛnna alamisa ma jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita sɔrɔsi fini yɛrɛ de tun b'a la a gɛrɛfɛ marabolo ɲɛmaa Dr Sogɛl Kokala Mayiga o fana gɛrɛfɛ wasabolo ɲɛmaa n'o ye Maliki Jaw ye ale fana tun bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sigira ka u ɲɛmada baaraw ta cogoya la nka jamana ɲɛmaa nani sani baaraw ka daminɛ a ye fleur dɔ ta ka taa o da yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min tɔgɔ dalen don maaw la maa minnu ni tora fasoko la o tɛmɛlen kɔfɛ min ye hakilina ɲuman ye hakilina minnu bɔra jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ka jɔnjɔn ta k'a di maaw ma maa minnu somaw tora Mali kumabɔli la kɛlɛdaw yɛrɛ la ka tila ka chèque dɔ ta n'o bɛ tali kɛ nafolo caman na min yɛrɛ bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyari 2 ani miliyɔn 300 ani kɔ la k'o di u ma u somaw u ka se k'a dɔn k'a fɔ an ka maa minnu tora kɛlɛkɛda la jamana ɲɛmaaw ma ɲina u kɔ o hakilina ninnu ni y'u ta k'u lajɛ kɛlɛkɛcɛw ka minisiri ni o ye Sadio Kamara ye ale y'a jira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw la ko ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ wa wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra jamanatigiw fɛ ka ɲɛsin olu ma olu n'a dɔn k'a fɔ jamanatigiw laɲini min bɛ u la o de ye ka se ka finitigilakaw dɛmɛ u ka baaraw la baara minnu bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye lakana koɲɛw dɔ ka se ka fara u kan hakilisigi ni basigi u ka segin ka na Mali dugukolo sanfɛ o de kɛra sababu fana ye jamana ɲɛmaaw ka kɔrɔfɔw la u ko olu seko ye fɛn fɛn ye o de ye ka jamanadenw ale ni jamana kɛlɛkɛcɛw ko u bɛɛ lajɛlen ladɛmɛ hakilisigi ni basigi la nka n'i ko hakilisigi ka sabati a tɛ ɲɛ cogoya si la kɛlɛkɛcɛw u mago bɛ minɛn minnu na kɛlɛkɛcɛw u mago kan ka se fɛn fɛn ma min bɛ kɛ sababu ye u k'u ka baara kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ olu na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka o di u ma o de kɛra sababu ye kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaaba ale ye kuma ta a ko a bɛ jamana ɲɛmaaw fo u barikada u ka wulikajɔ ni cɛsiri la min b'a jira k'a fɔ jamanatigiw u ma ɲina kɛlɛkɛcɛw kɔ wa u ka seko n'u ka dɔnko u n'a kɛ kɛlɛkɛcɛw ye min bɛ kɛ sababu ɲuman ye an ka finitigilakaw u ka baaraw ka se ka nɔgɔya u bolo wa u ka se k'u ka baaraw kɛ hakilisigi ni basigi la n'i ye nin baliya ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'u sɛgɛsɛgɛ i b'a ye k'a fɔ an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ Kayi Kulukoro Sikaso Segu ani cercle ani commune caman bɛ yen minnu ye nisɔndiya kɛ ale ni ka ɲagaɲaga baaraw caman kɛ ka yira diɲɛmaa la k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka finitigilakaw u ka baaraw yɛlɛma dora a la an bɛ se k'a fɔ ten yɛlɛma dora a la ka da min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye ni an ka jamana finitigilakaw ka koɲɛw ta k'u lajɛ waati tɛmɛna maaw yɛrɛ tun bɛ siga u la ka sababu kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ kun bilen n'u kan sanga ni waati u bɛ bɔnɛ u ni na
san ani waati Mamurutulon ka waleya jugu be ta ku sɛgɛrɛ nga an be waati min na ina fɔ bi an be se k'a fɔ ten kalo 2 walima a ka ca kalo 3 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ka daminɛ o waati kana se bi ma yɔrɔw tɛ kelen an be waati min na ina fɔ bi marabolo be marabolo minnu be ni olu ye gɛlɛyaba sɔrɔ nga an be don min na ina fɔ bi nɔgɔya dɔɔni be ka na ye nɔgɔya caman yɛrɛ be se ka na ye an be ka fɔ cogo min na nɔgɔya caman be ka fara kan ka sababu kɛ marabolo dɔw be a kun tɛ ku i la i ka se ka taa ye mais bi i be taa ye i be da ka sunɔgɔ hakilisigi ni basigi la kɛlɛkɛcɛw ye yɔrɔ caman minɛ wa kɛlɛkɛcɛw ka kɛlɛdagaw be yɔrɔ caman na waleya ninnu la sabatira min fɛ o tɛ dɔwɛrɛ kabini finitigilakaw ye fanga ta n'a be olu yɛrɛ de bolo bi u ye yɛlɛma caman don koɲɛw la min ye pankuruw ye an ye olu sɔrɔ min ye kɛlɛkɛminɛw ye bolifɛnw marifaw a caman fɛn fɛn be kɛ sababu ye kɛlɛkɛcɛw ka se k'u ka kɛlɛw kɛ hakilisigi ni basigi la n'a ma kɛ ni dugu ye o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen la sabatira u b'a ye k'a fɔ Mamurutilenw minnu y'a yira k'a fɔ olu tɛ se ka malidenw to u ka da ka sɔn hakilisigi la olu caman be k'u yɛrɛ ɲini bi a kɛra sababu ye an be se ka tabarikala fɔ a wulikajɔ ni cɛsiri minnu be ka kɛ kɛlɛkɛcɛw fɛ ani jamana ɲɛmaw fɛ an b'a jigiya k'a fɔ ni hakilina ninnu na kɛ tabarikala ye 20 janvier ɲagaɲaga baaraw o tɛmɛlen kɔfɛ alamisadon min ye nɛgɛ kaɲa 12 waati ye wulikajɔ fana kɛra jamanatigiw fɛ min ye Kati yɛrɛ kanba kɔnɔna la yɔrɔ dɔ be yen u taara biriki fɔlɔ dɔ da biriki fɔlɔ in yɛrɛ a be tali kɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye an ka finitigilakaw ye ka du dɔ bila u ka bolo kan o du yɛrɛ be tali kɛ du 400 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la a du 400 a biriki fɔlɔ a taara da jamana ɲɛmaa de fɛ Colonel Asimi Goita kan Sujata yɛrɛ kɔnɔna la a hakilina ni laɲiniw na a yirala k'a fɔ a bena kɛ kɛlɛdaga 80 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko de la n'o ye kan ye nka a be kɛ dugu min kɔnɔ Mali yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na n'i y'o dugu jate o bena bɛn dugu 30 o bena bɛn dugu 26 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ma o hakilina ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ min ye vilaw ye ni o kan ka di ofisiw ma o be jɔ vila 100 o bena bɛn vila 374 ma min ye logement ye n'o ye siso ye minnu kan ka jɔ ka di sous-officiers ma o be taa jɔ 1852 la so minnu kan ka jɔ militaire de rang ye o be taa jɔ 1554 na min ye magoɲɛsiraw ye adamadenw mago be jɔ yɔrɔ min na i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso i n'a fɔ mairie o n'a ɲɔgɔnna caman a yirala k'a fɔ o hakilinaw na 106 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko o kan ka jɔ o hakilina ninnu na a biriki fɔlɔ kɔni dara jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goita fɛ hakilinaw n'i y'u ta k'u lajɛ Colonel Sadio Kamara n'o ye kɛlɛkɛcɛw ka minisiri ye ale ko nin be hakilina min yira o de ye jamanatigiw ka wulikajɔ ale ni Mali finitigilakaw ka keleya an'u ka sindiya an'u ka badenya min bilalen bɛ sen kan ni ɲinɛ a san 61 minnu ka wulikajɔ ni siga foyi ma yala jamana yɛrɛ basigi ni jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sabatili la o hakilina ni y'u ta k'u lajɛ fana marabolo ɲɛmaa Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ni marabolo ɲɛmaaba ni jamana bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ a la n'o ye Colonel Asimi Goita ye olu ka wulikajɔ ni cɛsiri n'u y'u ta k'u lajɛ min ye soko in ye sɔrɔsiw n'o ye faamaw ye olu kan ka 300 sɔrɔ polisilakaw olu kan ka 500 sɔrɔ protection civile n'o ye sapeur pompier olu kan ka 230 sɔrɔ ni hakilina ɲumanw na hakilina minnu bilala sen kan a kɔrɔfɔ ninnu fɔlen jamana kɔnɔden caman fana ye i ka nimisiwasaw fɔ caman y'a yira k'a fɔ an be don min na i n'a fɔ bi Mali finitigilakaw ka san yɛlɛma a ɲɛnɛgɛ ta ko 61 na k'a kɛra tabarikala ye ka sabu kɛ ko n'i ye waleyaw ta k'u lajɛ finitigilakaw u tun be degu kɔnɔ a be waati jan bɔ nka bi yɛlɛma caman de be ka don u ka koɲɛw la ko an b'a jigiya k'a fɔ u na kɛ sababu ye ka se ka jamana la basigi ka sababu kɛ n'i ko jamana lakana de don maa caman be yen bi minnu be kuma caman na maa caman be yen bi minnu be ca caman na a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ fo lakana ni hakilisigi ka na maa minnu kɛlen bɛ o sababu ye o ye finitigilakaw de ye ko fɛn fɛn mana don u la o tɛ dɔgɔya u la ka sababu kɛ jamanadenw jigidalen b'u kan wa jamana ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen jigidalen don u kan n'i hakilina ninnu ta k'u lajɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ka sanga ni finitigilakaw fana ta ye n'i ye koɲa ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an b'a jigiya k'a fɔ nin na kɛ sababu ɲuman ye ka se ka malidenw fara ɲɔgɔn kan k'u don da kelen na ka tila k'u bɔ da kelen fɛ finitigilakaw ka wulikajɔ la batakiw ni sɛbɛnfura minnu kun bɔra a kɔnɔna la ka sanga n'u ka san 61 ɲɛnɛgɛw ye o hakilina de ye nin ye an b'a jigiya k'a fɔ nin na kɛ sababu ye ka yɛlɛma don Mali finitigilakaw ka koɲa la kuda ye wa u ka jija ni cɛsiri ale ni dɛmɛ min kan ka bɔ finitigilakaw u ka ɲɛmayaso yɔrɔ ka d'u ma
dɛmɛ min kan ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ka d'u ma u ka se k'u ka baara kɛ ni hakilisigi ni kɔnɔnajɛya ye an ka u dɛmɛ o la Sisoko min yɛrɛ dolen filɛ a la o na kɛ sababu ye ka hakili la sabati ka sababu kɛ e bɛ kɛlɛ daga la e bɛ ka miiri samiya sera ne ka denbaya bɛ cogo di sanji tɛna dugu kan wa ne denw bɛ cogo di n'i bɛ miiri o la a bɛ baara yɛrɛ gɛlɛya i bolo nka i bɛ kɛlɛ daga la i hakili sigira k'a fɔ i ka denbaya bɛ minɛ cogo ɲuman na a bɛ kɛ sababu ye ka baara nɔgɔya an bolo jamanatigiw ka jija ni cɛsiri ala ka dɔ fara kan wa ɲinini bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ fana fɛ an k'an fara ɲɔgɔn kan an k'an dusukun gɛya u ye an k'u dɛmɛ an dɔw de don an balimaw don an sinjiw don kunnafoniya sanuma an k'a ɲini k'a d'u ma min bɛ kɛ sababu ye u ka baara ka se ka nɔgɔya u bolo ka sababu kɛ u ka baara kunba ye an yɛrɛ de ye ala ka jamana basigi an balimaw ka saga ni an ka finitigilakaw ka yɛrɛma hɔrɔnya a ta ko 61 ye ni o ɲɛnajɛw kɔni kɛra an ka jamana fan caman fɛ janvier kalo tile 20 n'o bɛnna alamisa ma parti politique min bɛ yen n'a bɛ wele ko FAR an ka wuli olu ye bataki bɔ u ɲɛma n'o ye Modibo Sidibe ye a ye kɔrɔfɔ dɔ ɲɛfɔ ka ɲɛsin jamanadenw ani finitigilakaw ma u ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛw la k'a bɛ foli ani tanuni ta ka ɲɛsin u ma ka ɲini ala fɛ si ani kɛnɛya ala k'a di an ka finitigilakaw ma u ka cɛsiri la jamana ye wa olu ka seko n'u ka dɔnko bɛɛ lajɛlen bɛ u kɔ k'u dɛmɛ u ka baaraw la u kana gɛlɛya sɔrɔ parti FAR an ka wuli maaw ko u bɛ finitigilakaw u bɛ jija ni cɛsiri kuma f'u ye u ka wulikajɔ la min bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamana kɔnɔdenw ani u bolokɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen lakana jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ FAR an ka wuli ko u bɛ jamana ɲɛmaaw fana fo ale ni cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye Colonel Asimi Goita ye u ka wulikajɔ ni cɛsiri ni dɛmɛ la ka ɲɛsin finitigilakaw ma ka sababu kɛ finitigilakaw ka baara tɛ se ka ɲɔ u bolo cogoya si la fo u ni dɛmɛ min ka kan o dɛmɛ ani minɛ minnu ka kan olu bɛɛ lajɛlen ka di u ma ni o hakilina ninnu lasabatira k'i b'a ye k'a fɔ ko baara bɛ nɔgɔya u bolo FAR an ka wuli maaw u ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la FAR an ka wuli bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u k'u bɛ finitigilakaw fo u ka sibaya la sibaya kura min bɛ ka lasabati sisan Mamudu Cilow kan minnu ye Mali jugu ye o wulikajɔ in cɛsiri a na kɛ sababu ye ka se ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kunnawolo wa olu b'a jigiya k'a fɔ dɔ na fara ni wulikajɔ ni cɛsiri ninnu na bolonɔbila kɛra a sɛbɛnfura la FAR an ka wuli secrétaire général fɛ n'o ye Ibrahima Nunbari Sidibe ye mɛbaw min ye an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye kunungo n'o bɛnna juma ma ale ka jɛnɛjaw kɔni kɛra an ka jamana faba la nka min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye finitigilakaw cɛmancɛ fanga bɛ minnu bolo olu ye wulikajɔ kɛ kunungo ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ma min ye janvier kalo tile 16 ye ala y'a ka kalifa minɛ a la Bamakɔ yan ka denbaya la wulikajɔ kɔni kɛra marabolo ɲɛmaa fɛ Dr Choguel Kokala Maïga Mali marabolo ɲɛmaa fɛ Dr Choguel Kokala Maïga ni ale tun ye ciden jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goita tɔgɔ la ka taa tasibila kɛ ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ma ale ni a somaw ka tila ka a yira u la ka fɔ Ibrahim Boubacar Keita a ye jɔyɔrɔ min kɛ Mali ye malidenw ma ɲina o kɔ wa u bɛ tasibila kɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ la ala ka yafa ma a kɛnɛ kan min ye Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ la ale yɛrɛ nɔfɛma caman kun bɛ yen minnu nana ka na seereya kɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ɲɛnɛ ale ni jamanadenw ɲɛnɛ k'a fɔ nin ma ɲi ko jamana kanu tun bɛ a la a ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ jamana ye jamana ma ɲina a kɔ o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ la Ibrahim Boubacar Keita mana nyeta jama ko do na mana kuna mana dogi baru kuma sira na mana kuna mana tinya di kunundo do na mana kuna mana arajo nyeta gala na mana kuna mana jama be sigile no na mana kuna mana lame ba jama sigime na mana ko fawkana Mali kono ni Mali ko ka fawkana ko nawmananga arajo te kuma bi nawmana
ne baw kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw kana ko baw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana. An balimaw min ye Mamuru Tilo kɛlɛli koɲaw ye Baɲangara marabolo denw olu ye foli ani tanni ta ka ɲɛsin finitigilakaw ma u ka wulikajɔ ni cɛsiri la jamanadenw ka se ka bɔ hakili wagasi ale ni kɔnɔgan na o hakilina ninnu n'u ta k'u lajɛ hali n'a yirala k'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmaw ale ni UEMOA taw olu ye ɲangini ta ka bin Mali jamana kan min ye Baɲangara marabolo ye ka se Bankasima ani Koro olu bɔra ka nisɔndiya tagama kɛ k'a yira jamana ɲɛmaw la ko finitigilakaw olu b'u kɔ bi u b'u kɔ sini a sabu kɛ finitigilakaw bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ bi a kɛra sababu ye lakana a bɛ ka segin ka na olu ka marabolo kɔnɔ o de y'a to u ko olu bɛ finitigilakaw kɔ u bɛ cɛmancɛ fanga tigilamaw kɔ bi u b'u kɔ sini wa olu na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ u ye min ye ɲangini jugu ye min binna Mali jamana kan an ka se ka bɔ ɲangini dingɛ yɛrɛ kɔnɔna la. An balimaw kunnafonidi sɛbɛnw y'a yira k'a fɔ min ye Faransi kɛlɛbancɛw ye minnu bɛ wele ko Barkhane k'olu ye gɛlɛya sɔrɔ an sɔngo marabolo la u tɛmɛtɔ la ka sabu kɛ min ye ni kɛlɛkɛcɛw ye u bɔra Gao de min ye alamisadon ye an ka dugu min bɛ n'a bɛ wele ko an sɔngo o don kɔni bɔra ka taa sira yɛrɛ da kɛlɛkɛcɛ ninnu ye ko u tɛ tɛmɛ a wulikajɔ a kɔni kɛra sababu ye ni kɛlɛkɛcɛ ninnu u kun kan ka o kunda Menaka marabolo de kan wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni kɛra min ye Ibrahim Sadu ye ni ale ye an sɔngo yɛrɛ conseil communal sifinlakaw o ta ye ale ko kɔrɔfɔ la ko olu y'a dɔn k'a fɔ Faransi kɛlɛbancɛ ninnu n'an b'u wele ko force Barkhane ko u tɛ yan ka adamadenw lakana u bɛ yan ka basigibaliya de lasabati Mali marabolo yɛrɛ kɔnɔna la Mali jamana kɔnɔna fana la o de kɛra sababu ye olu ye sira tigɛ u ɲɛ u y'a da a ka kɔrɔfɔ ninnu fana kan ka fɔ hakɛ foyi tɛ yen min ye sariya ye min kan ka di Faransi kɛlɛbancɛw ma tuguni Mali dugukolo sanfɛ a sera ten sa u ka se ka u sen bɔ Abdulbaki Jalo ale ka kɔrɔfɔw la ko waati caman kɔni kuma laseli ani hakili falen na u kɔni sɔrɔla ka sira di u ma u sera ka sira ta min ye ka bɔ dugu la dugu min bɛ wele ko Bazi Awsa k'u kunda ka na Menaka dugu kan hakililajigila min ye Burkinakaw fana fɛ ye nɔvamburu kalo tɛmɛlen olu ka jamanadenw fana kun bɔra ka sira yɛrɛ da Faransi kɛlɛbancɛw ɲɛ waati kɔni sera ten sa Faransi kɛlɛkɛcɛw ale ni Faransi ɲɛmaw u ka se ka hakili sɔrɔ ten ka sababu kɛ san ani waati u bɛ gɛlɛya sɔrɔ farafina gun sanfɛ a hakilina ni a laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ ye ka sababu kɛ gɛlɛya min bɛ farafina gun sanfɛ farafina jamanadenw kɔni y'a dɔn k'a fɔ ten sa ko a gɛlɛya fanba a bɛ ka bɔ Faransi de yɔrɔ min kɛlen bɛ sababu ye da bɛ Faransi ɲɛmaw ye wa sunɔgɔ tɛ u ye. Mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko n'aw mana n ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana ne faw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw ka na ko faw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana. An balimaw min ye CEDEAO jamanaw ye olu ka ɲɛmaw minnu ye gɛrɛndɛ bi Mali jamana kan kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ an ka minisiri min ka baara bɛnlen bɛ Mali ani jamana wɛrɛw ka koɲa sabatili ma n'o ye minisiri Abdoulaye Diop ye ale ye kumaɲɔgɔnya dɔw la sabati tuguni kumaɲɔgɔnya min bɛna kɛ sababu ye Mali ani an dɛmɛbaa jɛkulu u ka se ka ɲɔgɔn faamuya a kow la sabatira arabadon min bɛna kɛ sababu ɲuman ye bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ nin gɛlɛya ninnu na nin hakilina ninnu y'u ta k'u lajɛ a bɛ bila minɛn kɔnɔ
minna ibai ka fo sigi kera si ka fo ani yakli falen na Mali jamana nyamaw ale ni sidaw jamana nyamaw ni nyonche Ministry Abdoulaye Diop ale kunafoniati aka bololo sarafe ka yira ka fo miye jekulu mimbe chamache fanga re konnana namba wele ku comité local de soutien à la transition mununga bara belembe ka siga chamache fanga skila modeme uka barola ale ala nyini ufe uka siga si ka fodo la walea uninyonche uka nyongo la famia ka hakilina ni la nyinu ndota ka nyefo wakilina nunu nu ubenamenga una uluta katana sidawo jamana nyemo yoro katanyo la famia ula mana nyeta jama kudo na umana kuna umana dogi baru kuma sira na umana kuna umana tiyati kunundo do na umana kuna umana arajo nyeta gala na umana kuna umana jama besigile no na umana kuna umana lame ba jama sigime na umana ko fawkana mali kono ni mali ko ka fawkana ko nawmananga arajo te kuma bi nawmana ne fawkana ka tinya fo mali de unye ngwawkana ko fawkana tinya ka fo jamana de unye namana ko awkana tinya fo jamana tigiye nawmana na fatengalu na tu nawmana ambalmaw minye alamsadoyi ka sangani anga fintikila kauka sambiro ni kire nyene gawye anye wulika jodo ke ka se kati akeneka minye jamana ministru munu kontumbe keneka munu tara unyamada anga jamana fintikila kaw uluka nyene genka uchamaye ukanimisi wasa anuka hakilna mfo aninka fulidi jamana nyamauma kasangani uka wulika joni chesiriye mimbe fintigila ko sanga anwati ku deme aleni yelma mi yarabe ka do fintigila kaw uka kunyawla minye uka dimbaye munumbe ukoya ani fintigila ka munu tura kele dawola ka sega demeta ka nyesi usumoma anyini doke ukisaka ministry doye uka dantigalike o shiriawo o fleni Sumadena ambe ala fuka ala barkala anga keleke choka yerama hora soroni sambi woroni kine anana onyenage keneka ambe ala fuka barkala ala mi keleke chodi awmani oye jamana de nyoye wo faso fe surtout anga président de la transition ani aka premier ministre ani centre président ni bela jene jamana de nyoye ka fa ministre bela jene ka ani jamana institution bela jene dona awnana o feti konnana ka bɛn waati kɔnɔna na waati min ni o b'a fɛ ka jamana datugu anw ɲɛ jamana datugutɔ o bɛna anw yɛrɛ ka nisɔndiya bonya waati ma ani an ka ɲɔgɔn minɛ waati ma nin ye ala ka baara ye donc an bɛ ala fo k'a barika la bi anw bɛɛ nisɔn ka di vraiment ça va très bien au Mali aujourd'hui donc ala ka jamana ta ɲɛ ala ka hɛrɛ ka inchallah bon an nana bi ko sɔrɔdasiw ka anniversaire do an ka mɔgɔ minnu b'an lakana y'a dɔn n'an nana an hakili fɔlɔ ye de ka taa mɔgɔ minnu ni tora Mali défense na o tɛmɛnen kɔ fana an y'a ye jamana ɲɛmɔgɔw u ye fɛn minnu boloda pour que an ka sɔrɔdasiw ka se ka minɛn sɔrɔ ka kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ u ka formation sɔrɔ pour que u ka se ka baara kɛ défilé min kɛra sisan o bɛɛ y'o yira donc an hakili b'an ka sɔrɔdasiw la sɔrɔdasiw ni jamanadenw an bɛɛ mɔgɔ kelenw de ye donc u bɛ baara min kɛ an b'u waleɲuman dɔn an bɛ dugawu ta an ka jamana ye halisa ala min ye bi donba yira n na nin ye hɛrɛ de ka bɛn ni wagati min na jamana ni armée bɛ ka yɛlɛ en puissance ni san 61 na anniversaire in an b'a bila hukumu min kɔnɔna na o de ye Mali ka yɛrɛ sɔrɔ ka a ka intégrité sɔrɔ ka maliyɛn bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o de k'an ye k'a fɔ jamanadenw na k'u k'u hakili sigi ni ala sɔnna ma ka taama i sago la Mali dugukolo fan bɛɛ k'a daminɛ Kayi fɔ Kidal ala y'o latigɛ ka ban an b'a ɲini ala fɛ halisa ala ka armée se minnu binna fasoko in na a civil fara militaire kan ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na ala ka yafa k'u bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ maliyɛnw y'an ka bolo di ɲɔgɔn ma ni ala sɔnna ma jamana in ala y'an kisi ka ban inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Awa jara Azim foto comme avec Mali fait ne fana b'a fait avec kana toujours ntabo nga Mali ka di en fato ka di ne ala ka subara to mɔgɔ minnu ko k'u t'a fɛ ka Mali ala k'an kisi tɔɔrɔ ma ala k'an kisi tɔɔrɔ ma ala ka jamana diya an b'an tulon k'an jugu la yan ala ka jamana diya ala ka Maliba in diya
ala ko ka ala ko kɛ kira bonya salima na mo sali sunkalo fɛ waati bɛ korontobilikɛlaw bolo wa u bɛɛ sago ye ka dumuni duman nafama de tobi ka du ka sunkɛlaw ma dumuni mun tobili tɛ waati jan ta pasta roma nana o jɔrɔ bɔ sunkalo tobilikɛlaw bɛɛ la pasta roma makaroniw bɛɛ la ɲuman ba maliba tɔgɔla makaroni fɔlɔfɔlɔ dilannen de ko don i m'a ye dɛ ɲinɛ kun fɔlɔ de y'a yɛrɛ ye o kama cicogo ma sɔrɔ pasta roma la pasta roma sɔngɔ ka di wa n'i y'a kɛ daga la dɔrɔn miniti damadamani dɔrɔn a bɛ mɔ a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni bari a dilannen don ni alikamamugu lakika de k'a sɔrɔ produit chimique foyi t'a la guadonnaw n'aw bɛ fɛ ka sunkalo tobili tɔgɔdiya n'a baraji sɔrɔ a y'aw wakili don Kapal SA ka makaroni la makaroni pasta roma misɛman n'a kunbaba bɛɛ bɛ yen diya kelen nafa kelen wa tobi cogo nɔgɔya ko kelen. ɲɛta jama ko don n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana ko a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta n'i y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta n'i y'o jɛ aw nana arajo ɲɛtaga yo aw nana jama bɛ sewara an balimaw an ka jamana marali tacogoyaw la min ye an ka jamana camancɛ marabolo ka taa Bajangara yan fan fɛ an b'a jigiya bi k'a fɔ ko lakana a sabatila ye ka sanga ni finitigilakaw ka yɛrɛmahɔrɔnya ta ko 61 ye an ye maa dɔ sɔrɔ min yɛrɛ bɛ Bajangara marabolo fan fɛ ale ye ɲɛfɔli kɛ an ye ka sanga ni finitigilakaw fanga dilen kɔ u ma fanga bɛ ka taa cogo di olu yɛrɛ ka hakilinaw n'u ka yenaw la fanga ta cogoya a bɛ cogo di finitigilakaw ka baara bɛ ka taa cogoya min na ale ni hakilina ni laɲini minnu kan ka bɔ jamana kɔnɔdenw yɔrɔ a ɲɛsin Mali finitigilakaw ma min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ni cɛsiri n'a kun ye kunba kelen ye jamana kɔnɔdenw ani u bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi a ye ɲɛfɔli kɛ an ye ka sanga o waleyaw kan min bɔra o siraw la an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ne fa salamu aleykum rahmatulah. Wa aleykum salam wa rahmatulah wa barakatuh. I tɔgɔ ni jamu fɔ jamana kɔnɔdenw ye. Abubakar Tolo groupe ɲɛtaa kɔnɔna la. Ayiwa n'i ye bi lajɛ bi ye alamisa ye n'o bɛnna an ka finitigilakaw ka yɛrɛmahɔrɔnya ta don ma bi ye nisɔndiyaba ye an ka jamana marali tacogo a yɛrɛma donnen bɛ finitigilakaw ka koɲɛw la e yɛrɛ fɛ bi an kan ka nin seli in kɛ wa. A kan ka kɛ fo ka fɔ k'a kɛ ka tila k'a kɛ tuguni ka da ka n t'a dɔn n bɛ kuma in daminɛ yɔrɔ jumɛn n bɛ taa bila yɔrɔ jumɛn nisɔndiya bolo anw tun b'a la ka fɛn dɔ laɲini waati jan finitigilakaw ka kow la Alahu taala m'a latigɛ wa ala ma taamasiyɛn ka fɔ a bɛ kɛ nin waatiw la nka a bɛ n hakili jigin prophète ka kuma dɔ la a ko ne ma ni kisi b'a ye man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira ko ni ala ye si di maa min ma k'i bɛ fɛn caman ye min ni kɔrɔlen tɛ kelen ye bon anw tɛ se k'a fɔ k'an ye sitigibaw ye nka kunu ni bi tɛ kelen ye anw ka faamu na kunu anw y'a ye kunu anw y'a mɛn k'a fɔ an ka jamana tun ye jamana ba de ye maakɔrɔbaw ye min lakale an ye kɛlɛkɛ cɛw ka fanfɛla la armée fanfɛ Mali kun tɛ jamanaden ye dɛ an faw y'a lakale an ye k'a fɔ Mali sous région na ni tɛgɛ kun bɛ ɲɛsin cɛw ma minnu ka farin minnu bɛ kɛlɛ dɔn ni tɛgɛ kun bɛ ɲɛsin jamana ma min kɛlɛkɛminɛnw b'a bolo Mali ni ka kuma kɛ fɔlɔ ye a tun tɛ kɛ filanan ye dɛ bon o tun bɛ jamana min na kunu n'o lakale an ye anw yɛrɛ fana wulila anw ye min sɔrɔ o tun tɛ dɛ anw y'a sɔrɔ min fɔra ani kun ye kun ye mais bi tun tɛ mais Alahu taala de y'a latigɛ bi an ɲɛna an si yɛrɛma taa yɔrɔ jan yɛlɛma donna kow la wa yɛlɛma b'a la ka kɛ hali sisan maa minnu bɛ n'olu b'a la k'o yɛlɛmaw kɛ a sababu ka ca Alahu taala ta kɔfɛ sɔrɔsiw don dɛ dugu caman de tun bɛ jamana in kɔnɔ min minɛnen tun don a tɛ tɛmɛ kalo 2 kalo 3 ɲɔgɔn kan ne bɔra yan ka taa fo Bajangara kɔfɛ ni kilomɛtiri 90 ɲɔgɔn ye situation tun bɛ cogo min ne y'a ye ne t'a ma lakale n y'a ye quoi wa bi a bɛ situation cogo min na n b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ kuma sɔrɔsiw ma k'u lagosi k'a fɔ kuma minnu bɛ yen n'o bɛ ka fɔ sɔrɔsiw ka kɛwale la ani u ye minɛ minnu bɛ k'o san k'a dɔw tɛ tiɲɛ ko média kumaw don n b'a fɔ olu t'a kalama u t'a dɔn quoi bon mɔgɔ min bɛ yen n'a b'a dɔn n'o y'a ye o tigilamɔgɔ bɛ se ka ko lakale kosɛbɛ kosɛbɛ kuma la suranna ne b'a fɔ bi an ka sɔrɔsiw bɛ taabolo min kan tiɲɛ yɛrɛ la nin bɛ ɲɛnajɛ kunbɔ koyi a bɛ nisɔndiya kunbɔ wa an b'a jigin u bɛ to nin kan u yɛrɛ y'a fɔ mɛn dan ni mɛn tigila ye u ko ten ko u ma da la k'a fɔ fanga minnu tɛmɛna jamana in kɔnɔ nin waati laban in na olu ye sanni min kɛ kɛlɛkɛminɛ na ko fanga dɔ delila ka kɛ san 1 kɔnɔ a ma deli ka kɛ quoi o b'a jira k'a fɔ labɛnw bɛ sen na de bon n'i y'a mɛn ko jamana cɛ kɛlɛkɛcɛw don dɛ wa a dun lakalina kodɔnnaw fɛ ko ni mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɛ ka ɲɛnamaya kɛ basigi kɔnɔ k'i ka kɛlɛ labɛn o tɛ se ka kɛ o
bon o min be no o forani o de tuntun na ka jamana na o de ato basigi balaya nana parce que kɛlɛ kuma labɛn a b'an kɔnɔ ka ko bɛɛ lajɛlen bannen don ko kɛlɛ tɛ foyi tɛna kɛ mɔgɔ ka laɲini tɛ ka fɔ kɛlɛ ka kɛ mais adamaden n'i labɛnna o de ka fisa dɛ bon an bɛ waati min na ko bi kɛlɛ min bɛ sen na mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka kɛ sɔrɔsiw de b'a la ka kɛ wa gɛlɛya wulila mɔgɔ caman y'a sigiyɔrɔ bila dugu caman cira mɔgɔw bolila u bolila sɔrɔsiw de nana ta yan ka taga koyi gɛlɛya wulila dugu mun na ni mɔgɔw taara ka bɔ yen ani mankan mana wuli mɔgɔ minnu bɛ n'olu bɛna ta k'u ka taga intervention na o y'o sɔrɔsi kelenw de o b'a jira k'a fɔ cɛsiribaw de b'u la bon an balimaw de don an kɔrɔw de don an dɔgɔw de don an denw de don an faw de don o mɔgɔ minnu b'o ko la ni don kelen sɔrɔla jamana kɔnɔ ka fɔ o y'olu ka ɲɛnajɛ don ye tiɲɛ yɛrɛ la ne bolo jamanaden bɛɛ kan ka far'u kan ka sewa k'u fo k'u féliciter ka tila k'a f'u ye ko Alahu taala ka ko in tɔ nɔgɔya u bolo wa hali sisan kunnafoniw bɛ an b'a la ka minnu mɛn ko in dan tɛ yen u b'a la ka fɛɛrɛbaw de kɛ fɛɛrɛ minnu b'a to k'a fɔ kɛlɛkɛminɛn caman jamana bɛ se k'a sɔrɔ an bɛ nin degun min na ka bɔ nin na o dɔrɔn tɛ dɛ ka tila k'a ɲɛsigi min b'a to an tɛ don nin degun na o ye anw ka laɲini ye wa n b'a jigin o ye fasoden ɲuman kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka laɲini kuma la sɔrɔ anw nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ ne ye dɔgɔnɔ ye pays dɔgɔ tun bɛ cogo min ne b'a dɔn Mali gɛlɛya daminɛna yɔrɔ minnu na o kun ka jan an tun b'a fɔ de ko nord la Kidal ni Tombouctou ni Gao a bɔr'o la a nana dɔɔni bi jɔn bɛ se ka ko gɛlɛya ma se fo duguba kɔnɔna la mais an bɛ don min na ko bi an ko an ka tiɲɛ fɔ an ka taa hɔrɔnya sira kan bɛɛ y'a dɔn dɔ b'a la ka bɔ o gɛlɛyaw la dɔɔni ni banbaaciw fagali ye ni banbaaciw kɛlɛlen ni banbaaciw yɛrɛ tunutununen ye dɔɔni jɔn de b'a la k'o baara kɛ sɔrɔsiw de b'a la k'o kɛ o bɔ k'a fɔ ko finitigilakaw ka ɲɛnajɛ sera ka ɲininkali kɛ yala a bɛ ɲɛnajɛ kun bɔ a t'a kun bɔ ne yɛrɛ bolo an tɛmɛn'o degré kan quoi a b'a kun bɔ yɛrɛ kɔ o ye ne ka faamu ye ayiwa ka kuma kuncɛ welekan b'i bolo ka ɲɛsin finitigilakaw ma u ka dɔ fara jija ni cɛsiri kan welekan bɛ ne bolo ka ɲɛsin u ma tuma dɔw k'a fɔ karisa sira sanfɛ o man gɛlɛn quoi ka to yen o de ka gɛlɛn u bɛ baara min na ni fɛn ma fara kan u kana fɛn bɔ a la kelen hali an bɛ waati laban mun na gɛlɛya mun bɛ n'a y'an ka jamana sɔrɔ n'o ye embargo ye a ye jamana sɔrɔ mun y'a lakale na u y'a fɔ cogo min n'a sɔrɔ min fɔ kɛnɛ kan o don ko sɔrɔsiw bɛ fanga la o de sababu don o la sɔrɔsiw sababu la o gɛlɛya sɔrɔ la mais sɔrɔsiw yɛrɛ ye k'a fɔ gɛlɛya mana sɔrɔ a mana bonya cogo cogo ni jamanadenw jɔra olu kɛrɛfɛ a y'u hakili sigi dɔɔni o la an b'a fɔ o sɔrɔsi kelen jamanadenw faral'u kan quoi jamanadenw jɔr'u nɔfɛ jigiya dɔ de kama o jigiya kelen u ka t'o kɔrɔ hali sisan ka d'a kan fanga man ɲi quoi o dɔnnimɔgɔ b'a fɔ ko adamaden kana don fanga da fɛ dɔrɔn o n'i donna fɛ fɛn bɛɛ bɛ se ka k'a la anw bɛ ŋaniya ɲuman de ta k'o sɛgɛrɛ ka d'a kan an ye min ye an bɛ lakalani kɛ n'o de o kosɔn an b'a f'u fɛnɛ ye k'u ka jamanadenw ka t'u ye jigiya la Alahu taala ta kɔfɛ o waati kelen u ka dɔ fara cɛsiriw kan ni Ala sɔnn'a ma jamanadenw b'u kɔ quoi wala ko mana gɛlɛya cogo cogo maa dɔ tɛ se k'a faamu cogo wɛrɛ la nka jamanaden fanba b'u kɔ inshallah an bɛ fo Ala k'an bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ merci an bɛ se wara n'aw mana ne mana a tɛ ɲɛnabɔ ko aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ se wara n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ an balimaw min ye mara tacogoya ye hali bi ka sanga ni sidaw ka gɛrɛndɛ ye min ye an balaka dɔ ye n'a bɛ wele ko Kadijatu Tarawele complexe scolaire Lela Touré Kalabankura ACI o ɲɛmaa don ale ye dantigɛli kɛ an ye ka sanga ni hakilinata n'a a ka fɛɛrɛw ye ka ɲɛsin finitigilakaw ma ale yɛrɛ fɛlata kabini fanga dira finitigilakaw ma a ko yɛlɛma dora jamana marali tacogoya la min ye lakanako ye ani yuruguyurugu kɛlɛli ko o baaraw bɛ ka taa ɲɛ ale b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ waati sera tɛ sa an ka ninnu dɛmɛ an kana girin-girin u kɔ an ka hakilina ni fɛɛrɛw ta min bɛ kɛ sababu ye ka se ka baara in ɲɛ u bolo ale ni sidaw ka gɛrɛndɛ a ka b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn sen bila n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a na kɛ sababu ye cɛmancɛ fanga in bɛ se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ wa gɛrɛndɛ min bilen don an kan k'an bɛ bɔ a kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye an b'a Kadija Tarawele ka kɔrɔfɔw o filɛ nin ye. Balimamuso salamu aleykum. Waaleykum salam warahmatullah. Tɔgɔ ni jamu ni jɔyɔrɔ fa. Tɔgɔ an ba Kadija Tarawele ne ye école Lela Touré directrice ye. Ayiwa n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ bi e ye lakɔli karamɔgɔ ye wa lakɔliso dɔ tigiya bɛ e bolo ka sanga ni jamana marali tacogoya ye min ye sanction ye a binna an kan san'an ka s'o ma e yɛrɛ fɛ sɔrɔsi ninnu u ka fanga tacogoya bɛ cogo di. Alhamdulilayi ɲininkali diyara n ye ne bolo a bɛ ka taa dɔɔni parce que mɔgɔw bɛ ka kɔn ka u juger ka sɔrɔ wagati ma janfa fɔlɔ k'a fɔ k'an b'u juger n'a ka ɲi kosɛbɛ ou bien n'a man ɲi parce que ne bolo jamana min binna nin y'a san 20 ni kɔ ye n'a fɔra ko k'u lawuli nin kalo damadɔni tɛ se k'u lawuli k'an bɛ résultat min kɔ k'an b'o sɔrɔ
ne kɔni fɛ an ka wagati d'u ma u ka se ka baara kɛ an mago bɛ Mali kura min na pour que an k'o sɔrɔ bon ne bolo fan dɔw la u kɔni ye baara kɛ wari yurugu n'a bɛ fɔ o ma ko corruption an y'a ye u ye dɔw minɛ dɔw bolila bon an y'a ye o kɔni o de kun kɛlen don ka Mali yɛrɛ jamana sɛgɛn kosɛbɛ a ka développement na bon an y'a ye u y'u jɔyɔrɔ fa o la ani an ka sɔrɔdasiw n'o y'an ka finitigilakaw ye u sera ka kɛlɛkɛminɛnw san ka d'u ma kɛlɛkɛminɛnw sanna ka d'u ma depuis Mali y'a ka démocratie sigi o kɛlɛkɛminɛn ɲɔgɔn ma d'u ma an y'a ye o kɔni na an b'u kɔ o kɔni na n'u ma sira bila ka taga fɛn wɛrɛ ta min ni olu tɛ kelen an b'u soutenir o la. Ayiwa i ka nin kumakan tɛmɛlen kɔfɛ an b'a jigiya k'a fɔ baara daminɛw la sɔrɔsi ninnu bolo i ko baara tacogoya ka ɲi nka n'i ye ko ta k'a lajɛ bi sigikafɔw caman kɛra san 5 o de tun bɔra u da ka ɲɛsin CEDEAO jamana ɲɛmaaw ma e fɛlata ye mun ye o la. Ne kɔni fɛlata ye min ye o la halisa u ka sigi ka kuma u ka sigi ka ɲɛfɔli kɛ parce que n'a fɔra ko an mago bɛ Mali min na i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ sisan n'a fɔra k'u k'o baara kɛ u mago bɛ wagati jan ka d'u ma pour que an ka résultat ɲuman sɔrɔ ne kɔni fɛ u ka sigi ka fɔ kɛ san 5 in na n'a bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka kɛ ten o kɔni ne hakilina ye. Ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ sisan ɲangini binna an kan ka bɔ CEDEAO juguya la a kɛra sababu ye gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ e fɛ sisan jamana kɔnɔdenw ani jamanatigi ninnu u kan ka mun de kɛ walasa an ka se ka bɔ nin degun kɔnɔ. O ɲininkali diyara n ye walasa CEDEAO mɔgɔw ka ɲangini an ka bɔ o kɔnɔ f'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma parti politique o civil o finitigilakaw an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sigi ka fɔ kɛ an kana na dusu bila hakili ɲɛ an k'a lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen na parce que sanction nin filɛ don n'a nataw la a bɛna kɛ gɛlɛya ye surtout UEMOA min donnen filɛ la a bɛna kɛ gɛlɛya ye an kan financement yɔrɔ la wariko ta fanfɛla la a bɛna kɛ gɛlɛya ye an kanw la bon ne kɔni hakilina ye an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka sigi ani CEDEAO an ka kuma n'an kumara a solution ye min ye a ka sɔrɔ walasa solution ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na an bɛ bɔ ni dingɛ kɔnɔ cogo min na n'o tɛ a ma nɔgɔn ɲɛmɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ CEDEAO kunna n'i y'a ye mɔgɔ de fana bɛ k'olu pousser walasa ka bila nin na. I n'a fɔ mɔgɔ jumɛn. I n'a fɔ Farajaw marabaga jugu an bɛ minnu ka dingɛ kɔnɔ fo san caman dɛsɛ n'o k'an yɛrɛ bɔ olu bolo olu de fana bɛ ka CEDEAO mɔgɔ ninnu pousser parce que u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ u bolo déjà que o marabaga dɔw yɛrɛ ye an ka farafin jamana président dɔw ka kɛlɛ kɛ k'olu sigi n'olu ye bila kɛ ka fɛn min kɛ i bɛ se ka ban o ma i tɛ se ka ban o ma o de la o marabaga jugu n'o ye tubabuw ye o de b'u k'u pousser k'u bila pour que u k'an kɛlɛ n'o tɛ an bɛɛ ye couleur kelen de anw bɛɛ ye maliden kelenw de ne fɛ an kan ka sigi an ka jamana kunkan ko an k'o ɲɛnabɔ ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ da ma don a la mais an ka farafin ɲɛmɔgɔw y'u jɔyɔrɔ bila pewu k'a jira k'an tɛ se foyi la k'olu de bɛ se fɛn na ka taa an yɛrɛ d'u ma donc u fana b'an yɛlɛma cogo min na min y'u ja an ka sigi ka fɔ kɛ ko in na o de y'a solution ye. Tabarikala ne ba bi ye janvier kalo tile 20 ye an b'a jigiya k'a fɔ bi ye Mali finitigilakaw olu ka nisɔndiya ye u ka ɲagaɲaga baaraw ye e yɛrɛ fɛla t'a la sisan mun de b'e bolo ka ɲɛfɔ an ka finitigilakaw ye ka sanga n'u ka diya ni cɛsiri ye jamana kolosuma la. Alhamdulilayi o ɲininkali diyara n ye ne bɛ min fɔ an ka finitigilakaw ye u ye kalikan min ta jamana ye k'u bɛ jamana bɔ dingɛ kɔnɔna la ka jamanadenw lakana u n'u bololafɛnw u k'u jija k'o sira tagama an jigi b'olu kan n'i y'a ye an bɛ da ka sunɔgɔ an bɛ taa yɔrɔ la yɔrɔ minnu y'an ja parce que olu de bɛ ka dɔw kɛlɛ pour que u kana se anw ma yan n'o tɛ Mali fan dɔw bɛ yen nɔ anw bɛ cogo min na olu tɛ se ka kɛ ten mais an k'an jija k'an ka finitigilakaw dɛmɛ k'u encourager walasa maliden bɛɛ ka jɛ ka liberté sɔrɔ walasa an ka bɔ jihadiste ninnu bolo cogo min na u k'u jija halisa. Ayiwa an ka baro sigi a sera kuncɛyɔrɔ la an ka baro in ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka kɛ dakuruɲɛ kelen ye e bɛ mun fɔ. Bon ne bɛ min fɔ Mali faamaw ye u k'u jija u ka jamanadenw lamɛn u kana fanga in kɛ ten dɔrɔn an b'a la an ko san 5 min y'an diya an b'o kɛ u ka jamanadenw lamɛn o de b'u ka san 5 in sinsin u bolo n'u sera ka jamanadenw lamɛn o b'u ka baara yɛrɛ nɔgɔya u bolo an bɛ min fɔ jamanadenw ye n'an ko Mali kura a tɛ ɲa fɔ an ka gɛlɛya dɔ de kun n'i ko ko mɔgɔ ka hɛrɛ sɔrɔ f'i ka sɛgɛn de bon o sɛgɛn min bɛ na an bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ nalen an kana na an furi ka bɔ an ka ɲɛmɔgɔw kɔrɔ parce que ko gɛlɛya nana an bɛɛ ka jɛ an ka gɛlɛya in kun ɲɔgɔn fɛ inshallah an mago bɛ Mali kura min na a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ni Ala sɔnna ma. Ne b'an bi fo. Foli diyara n ye ka radio ɲɛtaa yɛrɛ fo a ka cɛsiri ani jija la
kunnafonidigo ɲuman na n b'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ. ko k'aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'aw ma na. ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na. n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na. ko a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na. jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ ta ta. ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛ taga ta n'i y'o jɛ. ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛ taga ta n'i y'o jɛ. aw nana arajo ɲɛ taga yo aw nana jama bɛ sɛwara. an balimaw hali bi ka sanga ni finitigilakaw ka san 61 ɲɛnajɛ ye a wulikajɔw ani a ɲagaɲagaw kɛnɛ kan an tilala ka kuma sɛmɛ maaw la minnu bɛ tali kɛ finitigilakaw olu ka jalabatigiw la a jalabatigi caman bɛ yen minnu fana ye u ka nimisi wasa fɔ ka tila k'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn minɛ an ka olu dɛmɛ u ka baaraw la ani u kɛla ka jamana ɲɛmaaw fo k'u barikada u ye dɛmɛ min ta k'a di finitigilakaw ma ka tila ka lakodɔnni min kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni tora kɛlɛkɛdagaw la u somɔgɔw ka se k'a dɔn k'a fɔ jamana ma ɲinɛ u kɔ ka tila ka sifa wari miliyari 2 ani kɔ k'o bila u ka bolo kan o ye hakilina min cɛ ka ɲi kojugu fo ka se dugukolo min ni o labilala k'a fɔ min y'an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka denbayaw olu na don o sow kɔnɔ o fana bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra o seerew kɛlɛkɛcɛw olu ye min ɲɛfɔ an ka jango seerew lamɛn ɲɔgɔn fɛ. an bɛ Alahu Taala fo ka barikada ale min kɛra sababu ye ka bidon yira an na n'o y'an ka san 61 anniversaire ye Mali armée naissance cadre la bi an kunna wololen don Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya cadre la armée ye jamana tamasire ni jɔnjɔn fɔlɔ ye an fana hakili kinikilen don ka taa sibila kɛ an ka mɔgɔ n'o banna maliyɛn fara an dɛmɛbaga minnu nana Mali dugukolo kan an bɛ hakili bila ka taa banbaatɔw kɔw la o furumusow ani denmisɛnninw an bɛ jumɛn fɔ fana ka fara o kan an ka banabaatɔ an tɛ se ka ɲinɛ olu kɔ parce que olu de joginna fasoko la an bɛ dugawu don k'u ye Ala ka nɔgɔya k'u ye an bɛ foli ani tantoli kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye olu min kɛra armée jukɔrɔ dondonbaga ye minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ olu de fana ye anw sinsin yɔrɔ ye ko barika an nisɔndiyalen don bi sɔgɔmada in na an y'a ni san yɛlɛma armée san yɛlɛma seri la parce que min hakili b'a la a bɛ kalo kelen siran ɲɔgɔnna bɔ ni la défense taara bɔ Banɲarakaw ye o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ ye Sɔngokaw sɔrɔ wala b'a fɛ ka Banɲarakaw ani Sɔngokaw hakili jigin kɛrɛnkɛrɛnna ministre ye min fɔ a don a ko ko n'u ye min ye ko o de ye tiɲɛ ye donc tiɲɛ de bɛ yen bi donc k'a fɔ ko yɛlɛma donna kow la ani tiɲɛna an ka mɔgɔ an bɛ ka taa ɲɛ ani a kun tɛ dɔwɛrɛ ye adamadenw malidenw an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na donc baara bɛ ka taa ɲɛ ani nisɔndiya ko don ani an b'a fɛ k'a fɔ hali bi ni Ala sɔnna a tɔ bɛ kɔ mais a bɛ n'a ye i ko ministre y'a fɔ cogo min na ni a ye min ye o de ye tiɲɛ ye général Élysée Jean Daou an bɛ kɛnɛ min kan bi an ka wasa kɛnɛ de don kɛnɛ min don an ka yɛrɛma hɔrɔn kɛnɛ de don kɛnɛ min don san yɛlɛma kɛnɛ don an ka yɛrɛma hɔrɔnya la parce que munna i ko jamana o jamana kan ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ni kɛlɛbolo t'i bolo a ma dafa a kɛra sababu ye jamana ɲɛmaaw k'u hakili to maaw la maa minnu bɛ na jamana tɔgɔ la ka musaka d'u ma ka tila k'u kɔ lajɛ ne hakili la nin bɛ an fan an yɛrɛ la bi k'a dan an yɛrɛ la hali bi k'a jira k'a fɔ an wasalen don wa an pɛrɛlen don ka jamana défend an joli a n'an kɛnɛ bɛɛ la inspecteur général Ousmane Sidibé inspecteur général Amadou Konate directeur général de douane n ko anniversaire de don anniversaire ye waati ye i b'a lajɛ i ye min kɛ fo ka na se bi ma ani i b'a lajɛ fana i bɛna min kɛ yanni ka to anniversaire wɛrɛ ka se baara min kɛra fo ka na se bi ma force armées ni paramilitaires fɛ baara in a ka ɲi na kɛra condition gɛlɛmanba de la an bɛ dugawu kɛ yanni ka to anniversaire wɛrɛ ka se baara minnu bolo dalen don an bɛ vraiment an bɛ dugawu kɛ o baaraw ka an bɛ ka min ɲini o ka se ka waleya jamana Maliba in o y'a sɔrɔ vraiment an bɛ lafiya kɔnɔna na ni Ala sɔnna. mana nyeta jama kudo na umana kuna umana dogi baru kuma sira na umana kuna umana tinyati kunundo do na umana kuna umana arajo nyeta gala na umana kuna umana jama besigile no na umana kuna umana lame ba jama sigime na umana
ko faw kana mali kono ni mali ko ka faw kana ko nawmananga arajo te kuma bi nawmana ne faw kana ka tinya fo mali dewnye ngwaw kana ko faw kana tinya ka fo jamana dewnye namana ko aw kana tinya fo jamana tigiye nawmana nawmana nafatengalu na tu nawmana alambaw min ye an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ala y'ale ka kalifa minɛ a la janvier kalo tile 16 a jɛnɛjaw kɛra kununko min ye jamana ɲɛmaaw ye olu ye tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma o kɛnɛ kan an ɲinini dɔw kɛ o kisa kan Ibrahim Boubacar Keita ani maa minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maa caman bɛ yen minnu ye dantigɛli kɛ an ye ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita fasoden don maa don maa min tun ye jamana in kanu a ye a cɛsiri a n'a seko fana kɛ jamana ye o kisaw an ka jango lamɛn. Bienvenue la radio Nieta. Bienvenue la radio Nieta. Mara Musoniko, radio la Kadi, Akabirampai. Bienvenue la radio. Mara Musoniko, radio la Kadi, Akabirampai. Bienvenue la radio Nieta. Bienvenue la radio Nieta. Bienvenue la radio Nieta. Ere fantana ni bela jilen kono alete madogulen ka sabu kɛ min ye alikuranɛ ye mado maa min bɛ caman dɔn o la ka sabu kɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ diinɛ dɛmɛli ani diinɛ lafasali la alikuranɛ kalan ka durusi ka min i kunkolo la i ka se ka bɛɛ fɔ mado maa min bɛ ka o baaraw olu la ɲɛnɛmaya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ale woloba n'o y'an bɛɛ lajɛlen ka musokɔrɔba ye ala y'a ka kalifa minɛ a la alamisa don a kununko juma a ka jɛnɛjaw kɛra jɛnɛjaw o kɛnɛ kan min ye an ka diinɛmaw ye olu caman tun bɛ yen o caman ye dantigɛli kɛ ka sanga ni waleya in ye o seereyaw an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbe ala tanu aka keta bela jelena sabla Allah subhanahu wa ta'ala alede masai na ye fɛn min kɛ o de kaɲi wa layidu min bɛ jɔn ni ala cɛ o ye saya de kabini an dara kana diɲɛ kɔnɔ don min na ani lahara de ka surun ka tɛmɛ diɲɛ kan sabula wagati o wagati bi tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ an na kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ kɛnɛ min kan ni o ye an woloba ka fatuli ye n'o ye Usman Sɔli wa Traoré ale ba ka janaja ye an balima de don ala ka diinɛ la donc innamal mu'minuna ikhwa silamɛ bɛɛ balimama de donc an ka hɛrɛ ko ye ɲɔgɔn ka hɛrɛ ko ye wa an ka dusukun koronko fana o ye ɲɔgɔn ta ye donc dugukolo sanfɛ fɛn tɛ adamaden bolo min ka bon ka tɛmɛ i ba kan ala ta kɔfɛ donc ni a ba minɛna se min b'a ɲɛ ni wagati in na ka ala wele an ka jɛ ka ala wele musokɔrɔba ye ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ma ala ka da yɔrɔ nɛɛma ala ka hakili sigiyɔrɔ di an n'an balimakɛ yɛrɛ ma. Waalaikum salam. Ne tɔgɔ ye Muhamadu Kone. Bi jumalon na an bɛ ala fo ka ala barika la ala min ye anw sigi ni lajarabi ni kɛnɛ kan silamɛ ka ko bɛɛ hɛrɛ le tɔɔrɔ ye hɛrɛ bi ne ba le banna a sugoya munna an bɛ ala fo parce que fɛn dɔ la ɲini bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na n'o ye silamɛya ɲuman kɛ ye ni ala sɔnna ka masaya kɔnɔna na ka i ka taali kɛ o sira kan o ye ala fo dɔ ye filanan ne taara i kɔ ka den ɲɛnamaw to i kɔ o waritigiya tɛ den ɲɛnama ye mais ala ye sira di musokɔrɔba a y'o fana sɔrɔ n'o ye an balimakɛ ye a Sheikh al-Imam Dr. Usman Sɔlihu Traoré mɔgɔ min ye o den ɲɔgɔn kelen to i kɔ a ka fisa i ka den fu ba kelen to i kɔ
an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ dugawu lon de la ka dugawu kɛ an bamuso ye ala ka hinɛ a la ala ka yafa an ma ala k'a layɔrɔ suma an mun bɛ a kɔfɛ a taara ka jigiya ɲuman miiri min to a la k'a fɔ k'an bɛ fɛ k'o kɛ silamɛya la ala k'an bila o sira kan ala ka hɛrɛ kɛ silamɛw ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ ala ka jamana lafiya ka jamana kɛ hɛrɛ ka sababu ɲumanw kɛ inshallah. alhamdulillah sɔɔni salo bamuso ma ban an bɛɛ de bamuso ma sɔɔni salo ye an jɛɲɔgɔn de ala ka diinɛ baara la au conseil islamique la ale de secrétaire chargé des affaires religieuses donc ni o ba banna an bɛ mali silamɛ bɛ ba de banna an bɛ dugawu kɛ an ba ye ala ka hinɛ ala ka yafa ma ni a den jɛra min na o ye ala ka diinɛ baara de kunu fo bi donc a ye den bila sira min kan an bɛ ala deli ala ka continuer o kan ala wele dugawu minnu bɛ ka kɛ ala ka hinɛ sɔrɔ ala ka yafa ma an ka jigiyaw kɛ ka taa musokɔrɔba ye ma parce que mɔgɔ min ye nin ɲɔgɔnna den di communauté musulmane ma an b'a dɔn o tigi tɛ mɔgɔ gansan ye ko dɔ b'o tigi n'ala ni ɲɔgɔn cɛ o kosɔn an ka jigiyaw ka ɲi ka taa an b'a ala deli ala ka hinɛ na ala ka yafa ma ala ka limaniya da jeliw ma ala ka sabali d'a ma kɔfɛ sɔli ala nabi. waaleykum salaam Aliou Sidibé an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ musokɔrɔba ala k'a lahinɛ ala k'a kalifa ala k'a dayɔrɔ nana ala k'a mɛn ka sarakati bɔ sallallahu alaihi wa sallam n sera yan nɔ bi o janaja la an balimakɛ a n'a jɛɲɔgɔnkɛ Usman Sɔle mun n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira caman kan diinɛ baara sira caman kan diinɛ laseli la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ magan baaraw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ conseil baara la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne yɛrɛ n'a ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ye min y'a la o ye musokɔrɔba in ladonni ye ne yɛrɛ ni karamɔgɔ yɛrɛ taara foli kɛ musokɔrɔba in na tuma min na a dara dɔgɔtɔrɔso la Luxembourg la an ye min ye a y'an jigi fa an b'o de fɔ mɔgɔw ye k'u masaw duwa ɲini mɔgɔ tɔgɔ bɛ fɔ ko mɔgɔba don walahi masa ko t'a bolo kulo la c'est-à-dire mɔgɔw ka ne minɛ ne yɛrɛ Usman Sɔle musokɔrɔba ye baara kɛ dɛ mais ale fana ka jɔyɔrɔ b'a la parce que a ye musokɔrɔba ladon a seko bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu kɛ a y'o ladon min kɛ ala k'a barika don a n'a kɔ bɛɛ lajɛlen na musokɔrɔba ala k'a lahinɛ k'a dayɔrɔ kɛ dayɔrɔ lafiyalen ye k'an yɛrɛ ta kɛ ko ɲɛ sallallahu alaihi wa sallam. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne tɔgɔ Mohamed Mufa Aidara. Sajibla min bolo an bɛ ala de deli ala ka hinɛ la ala ka yafa n'a ma musokɔrɔba min fatura an ka imamu na baarakɛ ɲɔgɔn na jɛɲɔgɔn don n'o ye imam Usman Saliu Tarawele ne jɛɲɔgɔn don au conseil islamique baara kɔnɔna la n jɛɲɔgɔn don groupement leader délégué religieux jamana kɔnɔ fana an ye jɛɲɔgɔn don baaraw fana kɔnɔna la musokɔrɔba in mɛnna bana la an b'a kalama 2019 hiji yɛrɛ la Usman Saliu ma se ka taa ka sababu kɛ musokɔrɔba in ka bana ye mais i b'a ye si bɛ ala de bolo ka taa 2019 kana se sisan na n'ala nana ka bana an bɛ ala de deli dɔrɔn bana ye juru mun ka fari de ye ala ka yafa an n'a ma ala ka don ne mali jinɛ kɔnɔ a kɛ tun ka sallallahu alaihi wa sallam. waaleykum salaam wa rahmatulah. bisimilah rahman rahim an bɛ ala tanu k'a wale ɲuman dɔn ala mana fɛn o fɛn kɛ o de ka ɲi an bɛ sigilen bɛ ka nin don in de makɔnɔ don yɛrɛ seli tɛ kojugu ye a se cogo o de bɛ se ka ɲuman o de bɛ se ka juguman ye an nana fara an balimakɛ kan n'o ye imam Usman Saliu Tarawele a ye diinɛ baara kɛ n'a sɔbɛ bi o de bɛ ka jira an na an ka diinɛ taabolo la a ka ca la ni min kɛ ala ye ala taala b'i sara o de la musokɔrɔba an b'a jigi k'a fɔ a ye ala taala bato a kɛko ɲuman na k'a denw k'u lamɔko ɲuman na o de ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan nɔ donc an bɛ dugawu k'a ye ala taala k'a dayɔrɔ sumaya an bɛ dugawu k'a kɔ ye yarabi ala k'a kɔ sabati an bɛ dugawu k'a ye ala k'a ɲɛ sabati k'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an k'a dɔn k'a fɔ nin ko in nin ye koba ye nin ye ko gɛlɛn fana ye don min do bɛɛ ka sigi k'a kɔnɔ an dusu kamilen don an dusukun kamilen don an siralen don mais an jigi bɛ ala taala kan ala k'an ba yen ala k'a dayɔrɔ sumaya an jigi bɛ ala taala fana kan ala ka n'a fɔ ala ka yafa. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. wallahi an nisɔngoyalen don an dusukun fujinɛlen don an ba de banna an ba ka kalifa de minɛna la Sheikh wal imam Usman Saliu Tarawele
ne yɛrɛ balimakɛ don n balimakɛ yɛrɛ yɛrɛ don an bɛɛ lamɔna Sikaso ka kɔrɔbaya Sikaso an faw ye teri u fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Sheikh Yakub Dukure a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ alhamdulillah rabbil alamin donc an bɛ se ka min fɔ bi o tɛ kuma caman ye an bɛ dugawu de kɛ musokɔrɔba an b'a fɔ tabarakallah alhamdulillah parce que kira sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ tɛ se ka fɛn di den ma diɲɛ kɔnɔ fɛn min ka bon ka tɛmɛ min kan k'o ye jumɛn ye ni y'anw ɲininka an b'a fɔ o ye wari ye ni y'an ɲininka an b'a fɔ o ye tɔgɔ ye o ye diɲɛ ye kira ko non k'o ye lamɔ ɲuman ye n'o ye tiɲɛ ye alhamdulillah a denkɛ bi n'o ye Sheikh Usman Salihu Tarawele bi e yɛrɛ ko tɛ ye kɛnɛ ye i bɛ mɛn i tɛ ni ɲɔgɔn ye dɛ dugu maaba ka dɔgɔn min tɛ kɛnɛ kɔnɔ o sɔrɔla mun fɛ ba ye lamɔ min di an ma a ye lamɔ ɲuman min di an ma k'an bila ala ko sira kan k'a to an k'an yɛrɛ dɔn ka mɔgɔ wɛrɛ dɔn ka mɔgɔw gasi sigi k'ala dɔn k'ala yira maaw la donc kuma lasurunna o tigilamɔgɔ n'o taara an b'a fɔ de ko a ye somayɛlɛma kɛ o tɛ ban a bɛ taa monde wɛrɛ de kɔnɔ a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ de ala bɛ yɔrɔ min dɔn denw b'a kɔ alhamdulillah den minnu dilanna saraka jariya o caman b'a kɔ n'o ye den ɲumanw ye minnu hakili bɛ to bangebaga la n'a somayɛlɛma la ka dugawu k'a ye ka ala wele a ye o denw b'a kɔ a caman alhamdulillah donc an bɛ se k'a fɔ musokɔrɔba kɔni bɛ yɔrɔ min bi an b'a dɔn ala ka yen fisaya ma ni yan ye o dugawu de an b'a kɛ mais o baaraw caman kɛra ala ka yen fisaya ma ni yan ye ala ka hinɛ ala ka dayɔrɔ suma mɔgɔ mɔgɔ nana an b'a bɛɛ fo sɔnsɔlɛ ani fɛn ka kan min tɛ nin ye mɔgɔ dɔw min bɛ jɔ mɔgɔ tɔw ye n'i jɔra maaw ye i jɔra ala ye i jɔra maaw ye ala bɛ jɔ ye maaw bɛ jɔ ye ala k'an na kɛnɛ wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ janya ala k'an bɛɛ ɲa k'an taw don kɔnɔ ala ka hinɛ silamɛsiw bɛɛ la teleɲɛtaw yɛrɛ bɛ baara min na ka wuli ka jɔ kɛ fɛn fɛn ye diinɛ ko ye min ye jamana ko ye ka wuli ka s'a kɛnɛw kan an b'a ɲini ala subahana wataala fɛ ala ka n'aw dɛmɛ ala ka sababu ɲuman d'aw n'aw ma hali bi maa ɲumanw ka ɲɛsin aw ma minnu fana bɛ se ka dɛmɛw dɔn hali bi yaasa tele in a ka se ka silamɛya bila hauteur min ni mali silamɛw bɛɛ b'a souhaité inchallah an b'aw bɛɛ fo wa alaikum salam wa barakatuh ne tɔgɔ Salihu Senpara wa an b'ala fo k'ala barikada komi ale y'an ka musokɔrɔba ka miniji dɔgɔya o hukumu kɔnɔna la foyi t'an bolo an ye ala ta min sigi ala ma bon musokɔrɔba in n'o y'a ye a furucɛ yɛrɛ n'a b'a fɔ ko Usman Salihu musokɔrɔba yɛrɛ furucɛ ye Salihu ye bon ne yɛrɛ Salihu Senpara bon n'o ye imam Usman Salihu Tarawele a bɛ ne yɛrɛ wele de a fa tɔgɔ ma bon musokɔrɔba min an ka musokɔrɔba n'ala ka miniji dɔgɔya n'o ye y'a ye a tɛnɛ wele foyi la a furucɛ kɔ donc o hukumu kɔnɔna la bi ala ale ka miniji dɔgɔya foyi t'an bolo ka ala ta fo ka ala barikada inchallah donc ne a yɛrɛ tun bɛ kulen caman kɛ a tɛnɛ wele foyi la n cɛ barisa an ka mamusoya ko de bɛ se ale ma an yɛrɛ y'an ka kalan ko fɔlɔ kɛ yan Usmani fɛ yan n'o ye Muntada ye bon bi an b'o kɛnɛ de k'ale ka fatuli kɛnɛ kan donc an bɛ ala deli ala ka lahara sɔnsuma n'a ye ala k'an yɛrɛ ɲɛ ka an ta kɔnɔ o wele kan dɔrɔn de bɛ ne bolo inchallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullah ne Alaji Dantuman Koyita ni jagokɛla bɛ suguba kɔnɔ mais misiri ni dayɛlɛnna wagati min na an kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka teliya an bɛ sufu fɔlɔ ani Usmani ɲɔgɔn dɔn wagati de la bon ne ka foli bɛ se Usmani ma n ka foli bɛ se silamɛw de ma a bɛɛ lajɛlen parce que adamaden ni aw jɛra hɛrɛ ni hɛrɛ tana a bɛ ɲɔgɔn ye o de la o tuma an ka jamana in kɔnɔ an b'an bisigi ka fɔ Bamakɔ kɔni ni Bamakɔ de dɔn sigira ye Bamakɔ kungo ko tɛ fantanya ye Bamakɔ kungo ko tɛ faamaya ye Bamakɔ kungo ye n'i ye silamɛ n'i bɛ mɔgɔ ko kɛ hali ni foyi t'i bolo n'i ka ko bila mɔgɔw bɛ taa la an b'o foli lase Bamakɔkaw ma jama min bɛ yan jama in bɛ silamɛya nɔfɛ mais jama in bɛ Usmani yɛrɛ sen fila nɔfɛ parce que an b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw ye koko ye fɛnko ye an ka jamana in kɔnɔ an kɔni sɔrɔla Bamakɔ yan Bamakɔ fɛnko bɛ yen dɛ mais n'i bɛ adamadenya ko la k'i ye mɔgɔw ka ko la n'i ka ko bila mɔgɔw bɛ taa la n y'o de faamuya ko la o tuma faamakow bɛ yen fantankow bɛ yen buru bɛ fiyɛ dɔw la buru tɛ fiyɛ o la mais n b'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ ka ko ye n'i bɛ taa mɔgɔw la
ma wulili madam be an ka kungo kɛ ka dɔn ka fɔ mais kungo a kana kɛ kɔɲɔkow ye ka taa sigi sangabodaw la kɔrɔfɔliw la ani dumunikɛw la sangabodaw kan ka kɛ hakilitigiw de an kɔni mana kuranɛ la mais kutuba la o y'a yira ka fɔ hakilitigiw n bɛ se ka kuma filanan mun kan o ye masaladon ye parce que musokɔrɔba in b'a ka banako kalama a bɛ san caman bɔ n tɛ don so kɔnɔ k'a ye anw bɛ alhamdulilah ne yɛrɛ n fa bɛ yen mais n ba fatura a bɛ san damadɔ bɔ o tuma n bɛ kuma min fana ka mɔgɔkɔrɔba ladon ka mansaw ladon bi mansaw kelen bɛ donni de mɔgɔw bolo mais hakili la mɔgɔ kalannaw y'a fɔ kutuba la k'a fɔ mansa n'a taara don min na kabako de don dɛ an ka dugawu kɛ an ka denmisɛnninw ye anw ye minnu kɛ an mansaw ye k'u ladon an b'o barikaw de kɔnɔ o tuma denmisɛnninw ka kɛ mɔgɔ ye mun mansa n'a sara don min i t'a ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ an kɔni tɛ alikuranɛ ta an tɛ se k'o kitiw fɔ mais adamadenya t'a la an b'a yira k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i ye barika ɲini mansa fan fila fɛ ala tirila mɔlɛ fo ka taa se saya ma an bɛ se k'o waleya n bɛ kabako kuma dɔ fɔ peut-être a bɛ bonya mɔgɔw ma n y'a kibaruya mɛn a bɛ san mugan bɔ Espagne de n sigilen bɛ n bɛ baro la n tɛ espagnol kan mɛn dɛ o bɛ ka baro kɛ muso ko ko n bɛ dugawu kɛ n den ye parce que a n'a fa furu sara cɛmannin ne b'o de dɔn n tɛ musomanin dɔn a ko ne ko n bɛ dugawu k'i den ye n ko ka barika b'ale den na ne ka dɔn tubabu jamanaw na mɔgɔw bɛ kuma barika kan ka sɔrɔ diinɛ ko tɛ e ɲɛ bɛ dugawu k'a ye cogo min na ko ale ni cɛ ba furu salen ko kamalenin ekɔlidenama tun bɛ to ka taa ale lajɛ k'a kɛra sababu ye ko mɔgɔ kuntanw ma bɔ ale la kumakan de don dɛ ba de bɛ ka nin fɔ espagnol kan a denkɛ o tuma o b'a yira k'a fɔ cɛ ani muso jɔyɔrɔ tɛ kelen diɲɛlatigɛ kɔnɔna la parce que denmuso n'a bɛ ɲɔgɔn kan mais le fait que cɛmannin bɛ to ka taa lajɛ a kɛra sababu ye ka mɔgɔ kuntanw bɔ a kan o fɔlɔ ye filanan mɔgɔw ɲɛna ko barika i mana fɛn de sɔrɔ bidenw e ko i tɛ se ka barika sɔrɔ ni fɛn t'i bolo barika bɛ de bɛ ɲini ka fɛn barika i dɔrɔmɛ kelen t'i bolo i ba bɛ guwada la i bɛ n'i sigi ka tasuma fifali min kɛ dɔrɔmɛ kelen t'i bolo i bɛ dusuma ko min ta k'i mansaw sɛgɛrɛ denmisɛnnin mun kɛra dulɔmina ye ka kɛ dorogutala ye ani denmisɛnnin bɛ mansa kɛrɛfɛ k'u ka baaramisɛnninw kɛ jumɛn nafa bɛ den kan ba kan o tuma an kana barika bila fɛn kama an ka dɔn barika de b'a to i mana fɛn min sɔrɔ o de b'a to i bɛ barika an kɔni b'o fɔ an tɛ kodɔnnabaw ye mais an ye siya kɛ min sɔrɔ an ɲɛ bɛ aw fɛn fɛn la yan a fɔra yan bi Bamakɔ ka dumuni kɛ sɔgɔma midi wula fɛ o kuma ca dɛ duw kun bɛ yan sɔ min filɛ ni sanga b'a la bi sɔ kun ye fantan ka dumuni de mɔgɔw bɛ duw kɔnɔ u tun bɛ sisi de don tɛ dumuni sɔrɔ ka dun o duw bi olu dɔw cira ka kɛ étage ye an b'a yira k'a fɔ mɔgɔw bɛ negemafɛn de ɲini bi mais dɛsɛ tɛ yan bi anw y'o ye parce que dɛsɛ ye mun ye i bɛ taa yɔrɔ dɔ la dumuni tɛ sɔrɔ i tɛ don dusi kɔnɔ bi k'a tɛ fɛn dɔ sɔrɔ ka dun an bɛ welemada min kɛ o ye denmisɛnninw an ka hakili to mansaw la anw yɛrɛ mansaw b'an bolo an yɛrɛ dɔw mansa ye mais an bɛ mun fɔ denmisɛnninw ka hakili to mansaw la an bɛ banni min kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbagatɔ la aw yɛrɛ minnu bɛ baara ninnu na ala ka barika da aw la ala ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen an bɛ bato minnu kɛ ala k'u sara k'a diɲɛ fisasi tubabu faransi fɛn fɛn adamaden an ka k'an yɛrɛ ye an k'an danbew dɔn hali n'an ma kɛ silamɛ ye an ka dɔn k'a fɔ mansako ka gɛlɛn an ka hakili to an mansaw la an ka silamɛya t'an bolo la k'an ka jamana bɔ bolo la salamu alaikum rahmatulahi taala wa barakatu an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ an ka musokɔrɔba la ala k'a dayɔrɔ suma an balimaw jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko conseil national pour la refondation de la nation ni olu sigilen don ka se ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ mali kura a ka se ka jɔ olu ka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw la a yirala k'a fɔ u ye hakilina dɔw bɔ hakilina minnu bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ mara tɛmɛlenw olu koɲɛw sɛgɛsɛgɛliw la kiriko nasira fɛ nafoloko nasira fɛ dugukoloko nasira fɛ ale ni fɛn wɔrɔ adamaden mako bɛ jɔ fɛn minnu na u ka wulikajɔ ni cɛsiriw la u ko u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ nafansɔrɔ fɛn caman la minnu hakilinaw kan ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ kosɛbɛ baara daminɛw yɛrɛ la ala ma hinɛna jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita la a yirala k'a fɔ u bɛna daminɛ ale taw la o hakilina laɲiniw na u ko u ka sɛgɛsɛgɛliw la min ye immeuble ye n'o ye du belebelebaw ye o 150 ɲɔgɔn ko u sera ka o jate min ye bayɛlɛmaliso ye n'an b'o wele ko unité industrielle o 25 o bɛ a la entreprise écran o 160 bɛ a la siso o 450 ɲɔgɔn ko bɛ a la min ye nafolo jiginɛ o so min bɛ n'an b'a wele ko compte bancaire o 35 bɛ a la wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra u ko donna nataw fana na maa minnu bɛ yen ni olu nɔ bɛ o koɲa ninnu na o sɛbɛnfuraw fana na labɛn o da maaw tulo kan wulikajɔw bɛna kɛ u fɛ maa ma de bɛ yen ni e sen yera yurukuyuruku la jamana yɛrɛ nafolo dun la ko o ko ninnu tɛ bila tuguni u k'u bɛ wele fana kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma
Mama de be ni e jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛ maa la k'a fɔ maa tilelen tɛ kunnafoniya i ka kunnafoniya lase faamaw ma minnu ka baara bɛnnen bɛ a koɲɛw sɛgɛsɛgɛli ma min bɛ se ka kɛ sababu ye basigi ni kolosuma ani mara kɛcogoya ɲuman u ka sabati Mali kɔnɔ. Kulubali